Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan Joansi Seydou ka bele jele fo dungo wala nyuman don Joansi Seydou ka don dana goshira ndana embe mi ngofo ode jamana kunafoni bora sana bora duguma Joansi Seydou ka do akara politique kuma yew hadamadenya kuma soro kuma Joansi Seydou ka do ni bele jele be kunafoni de kofo nga chebalu ani dabaji karamogo ka wuli ka jo shukoni dugusejete ka kunafoni gen kata kwala ninga sama ka da Joansi Seydou ba kandiga akonofe ko boko da o de be ke seben vuro ye o be seben minu nga be ke to kana afora ko an nga lakali ninga saga ka bamananga na lameba bele jele ka famiyali soro Joansi Seydou nga ni cliché diri ma bamananga na ni ya fo kanwere la cliché mine mandi hal ni ya fo maraka kana abe bo a dabulu kawo na fore sisan barta kilisi do be ma dem sen wa kumbo fo tu bismillah blakuro fatien kabalengoro fatien ego foto kana atina ba abibo odedo atikai o atoni fo sa ai ndo fo de te jalde do kono de fale do tetew ah chakoroba di je te dis jama mi kono Joansi Seydou minye lameba uye Mali kono minye kenyere ye radio so minu mbi furanjew la dugu la Joansi Seydou ka do jatemina ajirana ka fa radio so kembe sabani ko olu de be ke sababu ye ka je ka foka kunafoni da ka cari Joansi Seydou ka do nyenselege nani bunako sanve imana ke jamana worela kunafoni di sera minu mbe minye television ay no ye ngi ni ga kanali obi ke sababu ke kunafoni njeri ne ko numéro jumɛn do dɛ 543 canal damawa TNT sat voilà o b'a walo canal b'a walo Joansi Seydou ka do kunafoni sira minnu be no ye voilà no aka réseaux sociaux YouTube o b'a walo e kuma mundura Telegram b'a walo signal b'a walo WhatsApp b'a walo Telegram ni signal o jumɛn ngolu ye WhatsApp ɲɔgɔn olu développer do bi ni WhatsApp ni signal yo be WhatsApp la halza Allah dommage kala baliya dibi ko ngo de ka koyi na ngo o de la ne te message chama zoro blé eta zoro blé an be tara signal a de Telegram ka o kuma wo wow appel ka di jomi d'abord ni bo ka wo ma wara se ki ka kuma me ma wara ta me kolobo kalaba ma no ibiso o be fo signal kay ay dangani voy na nglala mamtu be mini na télécharger mu jona nyaro isomilete fali ke fatokele ka sandi ndo to yena isomile ko te fatoka sandi awo mba télécharger ça Joansi Seydou ka do amejek te banger digala na ye yamoria di wuli ka jo kunafoni dile aba da kolo walu wa babaw Watungara zigiri dalangana anvatrama no ye zigiri Umar Traoré ni nyale kan no blay ako faso bi Mali ani kunu Mali ko kelende eske do nye kelenye o wuli cogo nu bi cogo langa o kono ko ti kelenye dara chaw yara ti kelenye o kilo ti kelenye eske do bena dugu jeka ala daga ni ngani ibolo Joansi Seydou mbi boni sebe minu kama le surso Joansi Seydou ni mami ni tlogere bora dona dunu ma bla ni ma kore atijo Joansi Seydou ka do wuli ka jo ani jatemina Adama Tunkara ko ako Mali soro asukuru lakanabaw Joansi Seydou ka do kanyeta ani dabali nyuma tegeli anyena chauffeur anyena klefe Joansi Seydou ka do ni nunu ngumba don atike Joansi Seydou ka do ko flabi tinywana barkani mi nyeto abu soro suye olu wuli la ku kodo Mali la domi o dongele bamanju farla nyanga deme were de kumbe u bolo dabali were ku bolo Joansi Seydou nge ka do anabu da kwa mabbe tesiti keleto arme ka kunafoni di sira minnu be Joansi Seydou ka do sebiri do u ye fara nyanga ka kunafoni Joansi Seydou ka do madda o masuna tesiti kele kofe bamanji noboli Joansi Seydou ka do bamanji nyinini sani dugula min ye Mali arme Joansi Seydou ka do o debi sena sebenekala ko ni kunafoni ta ka lajɛ min ni min kɛra kɛnɛ kan a ko opération Maliko chef d'état-major général des armées a ye kunafoni di min y'an ka sɔrɔsikuluw ye Joansi Seydou ka do nana jateminɛ kɛ
nin ba man jɛ wale min dara ka tesi ti sɛgɛrɛ n'a jara a na se fila Georges di k'a dɔn kuma min ayiwa minnu kɔni gesera faali ma ba man jɛ jɛrɛjɛkulu olu bolen bɛ ka taa maa wɛrɛ wele k'u bi fara ɲɔgɔn kan kɛ Georges di k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ bolo kan min ka teli nin ko bɛɛ lajɛlen na o ye sanfɛ marifa ye Georges di k'a dɔn wele bilala i k'a dɔn mugu tigɛlamaw ma minnu bi sanna olu nana wulikajɔ boloda ka mɔmɔni kɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u bɛ nin yɔrɔ in na u bɛ nin yɔrɔ in na Georges di k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko Menaka min ye Burɛmu mara ye i k'a dɔn juguw kun dalen bɛ fara ɲɔgɔn kan boloda k'u bɛ labɛn wɛrɛ kɛ n'a ko law a tɛ tɛmɛ 3 kɔ n'o tɛ dugu bɛ ci u y'u sɔrɔ nani ye de teseti o kɛlɛ tɔ de ye nin ye Georges di k'a dɔn wulikajɔ nana boloda fa min n'u k'a ma ko Tim Jaran kilomɛtiri 40 o bɛ teseti tilebiyanfan fɛ Georges di n'u ko law min mana boli i k'a dɔn dugumamaw b'o pɛnbɛn k'o da kolonti k'o filenkolondi Georges di k'a dɔn wulikajɔw nana boloda sa fa bɛɛ lajɛlen la a yɔrɔ tɛ na yɔrɔ tɛ Bamandi la Georges di k'a dɔn bukɛnɛ ani basi kɛnɛ o saradala fa bɛɛ lajɛlen la Ngaki sɛbɛnnikɛlaw ka a ma ban o min ye Burɛmu Lamini uti kalo tile 20 13h waati salafana sali min ye an ka sɔrɔsikuluw ye u nana bɔli boloda bɔda min bɛ kida la ani Menaka ni ɲɔgɔn cɛ Bamanjuw labɛnnen kun don Georges di k'a dɔn nin jɛma lahulata in sɔmin kɛra bolofara min n'u k'a ma ko Jemim i k'a dɔn olu de ka jɛkulu don n'u ko law fatɔ fara Georges di k'a dɔn minnu joginna sɛbɛnnikɛla ko u bolila ka taa ka min jour dalen to kɛnɛ kan Georges di k'a dɔn u tɛ se ka da ka ban a ma ban o a banna de Georges sɛbɛnnikɛla ko opération Maliko u nana kunnafoniw jɛnsɛn hali bi an k'an sɔn ko in ban tɛ koyi n'i ye Bamanji n'i ye ni fitinin don a la n'a wulila n'a y'i sɔrɔ Georges di k'a dɔn o cɛ ka jugu i k'a dɔn u nana wulikajɔ boloda k'u bɔnni daminɛ boni Georges di k'a dɔn Bamanji cɛ 8 u y'o ni kɛnɛ karaba ten ngami mina min sɔrɔlu bolo dandow fana na o tɛ ka fɔ ka se a dan na a marifa n'a kisɛ Georges di k'a dɔn a moto n'a mobili Georges di k'a dɔn u b'a fɔ marifa jugu minnu ma PKM i k'a dɔn PM ninnu kɔni u ye nin caman den minɛ sɛbɛnnikɛla ko banni ma kɛ a ma ban o e yɛrɛ k'a banna de mina nin ye o sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan u tɛ kalo tile 13 u y'u nɔ bɔ i k'a dɔn su araba konjo min ye ayiwa 1h du matin nɛgɛkɔrɔlaw la u jabala ba 2 bɛɛ Georges di k'a dɔn o ye Katiba ye Serma i k'a dɔn kungokolonden min n'u k'a ma Kodoware kungokolo Georges di o ni tile bi a bɔ Mondoro tile bi yan fa kilomɛtiri 30 u taara sɔrɔ u dɛgɛlen de o falen Georges di k'a dɔn u bɛ tu kɔnɔ u bɛ labɛn jugu ni kumakan jugu la ni marifa ko law cɛ min tora a ka ca maa 50 ye sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'u jiginna ka suw lajɛ Georges di k'a dɔn u taara cɛngana dɔ dalen sɔrɔ u cɛ la o ye Bamanjuw ka ŋanaba ye min dɔ ye ko Umaru Angoyiba Umaru Ufeiza bandiba yi terroriste ba yi Ufeiza o fara n taara k'o de f'i ye jamu in de ye n dabali ban o tuma a bɛ fɔ min Bamanji maa sugu bɛɛ b'a la a jamu wa awɔ o de ye n dabali ban dɔgɔnɔ jamu min b'a la awɔ o dɔ tɛ awɔ maa ɲuman tɛ o Georges Seydou u ko cɛ in de ma i ye tɔgɔ jumɛn fɔ sisan Ufeiza o don Uzeifa Georges Seydou k'a dɔn u ye maa min fa a nɔfɛ o yɔrɔnin bɛɛ min ka ca maa 60 ye maa joginnen 37 ni kɔ Georges Seydou k'a dɔn marifa maramafɛn kisɛ mugu u y'o min minɛ ani mobili yɛrɛ Georges Seydou k'a dɔn dan t'o la u ye tasuma bila dɔw la i k'a dɔn an mago bɛ kisɛ la k'an dɛmɛ an taara n'o dɔw ye Georges Seydou k'a dɔn essence bidon belebeleba dɔ ani a bariko u caman de tun b'u kun Georges Seydou k'a dɔn tabilala nin bɛɛ lajɛlen la makilaw dɔnkilida de koyi arime Mali fasodenw bɛɛ jɛra ka danaya kan nasirana anyi bɛ waro armée mun bɔra na soldat deuxième classe première classe en avant à vos ordres merci mon colonel allez repos commandeur Georges Seydou u ko cɛ in de ma i ye tɔgɔ jumɛn fɔ sisan Ufeiza o don Uzeifa
Uzaifa Jean Sedou Kadou ye maa min fa nɔfɛ o yɔrɔni bɛɛ min ka ca maa 60 ye maa joginen 37 ni kɔ Jean Sedou Kadou marifa maramafɛn kisɛ mugu u y'o min minɛ ani mobili yɛrɛ Jean Sedou Kadou danto la u ye tasuma bila dɔw la I k'a dɔn an mago bɛ kisɛ la k'an dɛmɛ an taara n'o dɔw ye Jean Sedou Kadou essence bidon belebeleba dɔ ani a barigo u caman de tun b'u kun Jean Sedou Kadou tabilala nin bɛɛ lajɛlen la makilaw Glande koyi Arime Mali Arime Mali Faso denw bɛɛ jɛra ka danaya da u kan nasirana anjigi Allah Armée Mali armée mun bɔra na soldat deuxième classe première classe en avant à vos ordres. Merci. Mon colonel. Allez, repos. Les bien va. Serment du no ye douanzan aywa o noga korola. Jean Sedou ou taru dashi ku seba koro susu. Jean Sedou ka do minu ngishira. Anyo wulu kolo kundi ni ka do ni pemelo yi. Kisati kin o la blo. Pai. Parce que minu mi boli o ba so ke se olu yara. Ibisingo bereni ke ko olu to. Ibo tosoti. Ah, beni sambele. Ni makunda nunu. Ibu fa iba fo ka tiba wulu nunu awo amaba Jean Sedou sebeni kala ko akwami doni mine ko bi min ye wuli ka joni jetemine uyu nobo ndani yede uyu nobo ku nobo Jean Sedou bamanju kungeleme ka labenjugu doke o polisu ka nga nyon vale polisu minu no lubi nyon vale soma no ye aywa tanjo maraye no ye karanganaye no ye kulkoro aywa kujala safula kujala ye join Jean Sedou kungeleme kata awangelenge da monye unana balu lai nu ko law Jean Sedou Kadou ko bele jele fana daji ko ban sebeni kala ko munumunu salo nana kesa fo mi faya Allah baba ko dala faya faya ya nga so ni yemanya subhanallah ja ala farla ne ka ko enne mi muna ta segu weekend na faya ube faya kono ngora o ti jeli ta yoro subhanallah unana faya momo Jean Sedou Kadou faya momo ni I ka don abo mulmulu salo kera fana kata fo joila minye abo panguri abaraka ni bele jele salo nako ibise ki to avion kono ka mogo ella sa tugo di duguma di ngo appareil de ba kono aba zoomé kan hala bi finya ni je ado avion ngura bunu nana awo ni ya ibi mi ye filmu na télé la cinéma na c'est que aba zoomé kane na yi ye dra aba zoomé ka laje ka flé ka nye ki lasa ka to safe na yi bu atije atije sujuru de do la hawla wala quwwata illa billah avec précision ni munye sebanye anye mimbo surso kono akabi bolla dara tungara ni kele make seba te do ko fe minye le combat yi anga ndega do ka bonaye parce que ba no la rédaction ni nyu ka sebanye ko Mali armée wuli ka joni chesiri mi ni bora ki da do ala ningeo ke fe mi ngoni ye Mali jugu ya bawye Mali jamba baw no e jo sharia tikila bawye no financer le be France ni États-Unis fait o bi droit de l'homme ko fo anye de combat ko akwa me do mi na ko bi sebe do be mi meka folofolo kuna foni di sirawo ani bololo ka fa bela jele fe ani to wu ka teleso la chedo be akeme ki yere ke expérience a to de ko alutin ayi rapport do publier rapport mi ni galo damanda de farale do nyanga ko kesebenye ku bi na Mali armée jalaki jango kele dabse ka goya una chokomi Tebeni gala ko akoni zeben vura mi na be ka cheru alutini fe kwa bi armée jalaki galonguma sabula ni ata kala je ma mi bi pma asigilende Mali yere konana asigile be Ameriki jamana de kan aka bureau kono ye aba la kali fe mingera Bamako konana fe mingera Mondoro fe mingera pays dogona ani fe mingera jamana korean va fe abo bela kali ina fa ale yere pme keneka tebeni gala ko akoni ngoni ye chatiri pma ye sabula korofo munum bada ni ma mi akili juru chana lende fo ibi kala turala ga be galo dama la benedo munu ni tieu bolembe sebeni gala ko sebelangolo mi la benen ba fe ako ko fe minye civil fay o chale mbe malila ko sababu yake ko armée de be ka civil fa sebeni gala ko ngalonguma sabula civil munu vara jala sagu nde sagu janweli bajangara ani dugu warawla yala armée yo lu fa wa terrorisme de ufa
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mobili minnu bɛ yen ni mugujugu donn'u la k'u pɛrɛ fɛn min ye karo ani mobili gansanw dɛmɛtɔ ka mugujugu dɔw ɲɛ k'u pɛrɛ o bɛɛ lajɛlen ye terrorisiw an'u dɛmɛbaaw nɔ ye nin taara kɛ Mali armée ka Ansongo Menaka Burem Gosi ani Tesit i da bɔra ka maga olu la sisan yala maa minnu y'o kɛ n'u ye civiliw fa ka ban an ka sɔrɔdasiw ma k'olu faga yala o tigiw olu mun de bi fɔ olu ma droit de l'homme sɔsɔ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi nin ko ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ nin ye sanga ni waati de ye malidenw bɛ ɲini ka dɛli nasago ye sabula fɛn min ye anw kɛ o kɛ ka se sɔrɔ jajugu ni nkalon caman de bi sogolo min bɛ se k'a to anw bɛ mangoya sɛbɛnnikɛla ko a kun dɔ fana ye Mali ani Russie ani Chinois an tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma minɛnba minnu n'i bɔra k'a fɔ SU-25 min tile kelen kɔnɔ a bɛ Mali bɛɛ yaala tile kelen la hawla wala quwwata SU-25 kelen ma jamana bolo kelen pe sɛbɛnnikɛla ko o mun kelen bɛ ni Mali armée bɛ ka se sɔrɔ u da magaro o fana na o ko in kɔni u bɛ fɛ k'o lagosi sɛbɛnnikɛla ko Mali armée tɛ segin a kɔ sabula bɛɛ lajɛlen bɛ kulu kuncɛmana dɔ fuga ye siga t'o la tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u ko journalistes tɛ se ka kuma ko baara donnen bɛ bɛɛ lajɛlen ngalon politikimaw tɛ se ka marcher a bɛɛ ngalon sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni min ye min ja don min o b'o sɛbɛn sariya kɔnɔna ni kuma min ye min ja radio la télévision zo la fanga maracogo la ani sɔrɔdasiw ka baara la da yɛrɛlen bɛɛ bɛ se k'i ka yeta kɔni fɔ Mali la anw kɔni bɛ se k'o sereya wallahi dɔw jumɛn jɔnni ko jɛ ka fɔ a kana nin fɔ jango cɛmancɛ fanga in na wallahi don kelen da kelen a ma fɔ bon ni nkalon de b'u bolo radio la wayi sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔnnasigi min ni Faransi welelen b'a la Nations Unies na Faransi kɔni a taatɔ la bin b'a dalakolon dɛ a bɛ fɛ ka kuma de sɔrɔ a bɛ taa min yɛrɛ bari Mali la sɛbɛnnikɛla ko nka a bolo bi fɔ minɛn langolo kɔ sabula jamanadenw tigɛlen don a kan Faransi ye ko minnu kɛ nin gansan ti bila nkalon min n'u b'a fɔ n'u bɛ jamanadenw lafasa olu bɛ k'a fɔ ko maa minnu fara malidenw de don yala olu bɛ se ka kɛ malidenw fɛ ka tɛmɛ malidenw yɛrɛ kan ni Mali faamaw kan wa sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ lajɛlen de faamu ɲana anw kɔni ani Russie bolo bi ɲɔgɔn bolo ani dɛmɛbaa wɛrɛw fo finibɔ fɔ nɛrɛbɔ wa an bi tɛmɛ ni baara ye ministre de la défense colonel Sadio Kamara Assimi Goïta y'a ci waati laban in na a ka taa Russiw fɛ u kuma ɲɔgɔn ɲa min bɛ se k'a to dɔ ka fara Mali ka kɛlɛkɛminɛn kan ani kɛlɛ se kan nin bɛɛ de b'u tɔɔrɔ ne ko ya Allah Joan Sedou Maliens de mun ne bɔnɛ na tous les travailleurs du Mali tous les opérateurs économiques du Mali, tous les commerçants maliens. Nous quoi, en bête déjà, en a calculé ça quoi qu'a dit armée mawa. Mais non. Même quoi au début diamant yabwana. Oui tiens. Ça n'a ok. Ça va être une grande leçon. Mais justement c'est ce qu'il faut faire. Mais il faut des actes comme ça. C'est-à-dire que diakwate. Chaque service beka biaka. Yame, service beka beka. On ga kalo kele sara anje na ko. Anga ta war blau, anga di armée mamina ka senayi. No kera Amérique France beda ou dabiti. Mais il faut des gestes comme ça. C'est tellement simple. C'est possible. Je demande à tous les Maliens sans exception. Beka dika sara ko kalo kele sara anga di malima. Je suis d'accord. Et là, on va exiger des résultats aussi. Des résultats. On va exiger des résultats. Oui. C'est ce qu'il faut. Mais on dit sarata nous. En minute mais. On m'a de mounundi sarata. On m'a dit que mais. Pas boisaya. Et quel vous t'as maya. Et quel outil sarata ou. On m'a dit que mais. Aïe, faso kanutea. Nanga nyefie. Kalokele, jalou manata konyo ni sumumino, wana wore mizoro. Ou kabla armée ka kontula. Salam lafia. Et là, on va dire que vous analamne. Jeka pip, kaka firfon la kodo. Nege kanyetan flasera Bamako. Kako jigine uka bonya masegi be auye. Te flèche. Mou. D'abord mara. Nam. Hier makoy ate. Josi c'est. Ate flèche. Kate ko imatoyi. Technicien nous nga flèche ko. Uka flèche ko. Mindi mi mamba.
mba saraka bɔ no Jose du ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn ye Joani Sodi k'a dɔn kogo ni nguru bɛ nin bɛ maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ kuma kungurunin ye Joani Sodi k'a dɔn Mali ani Côte cɛ gɛlɛya min n'a banbalen bɛ Joani Sodi kana se ka i k'a dɔn ji bi ka ayiwa a fɔra ye sɛbɛnnikɛlaw ko jamana in fila bɛɛ lajɛlen denw u bara ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ min kɔni bɛ se k'a to mankan in bi duga sɛbɛnnikɛlaw ko tile fila in n'a sigi kelen do ni ka Côte ka ciden kɔnɔ Côte ka ciden minnu do politiki maaw tɛ Joani Sodi k'a dɔn u ta tɛ jamana baara la olu kɔni hadamadenya sigi cogo ɲuman Mali ni Côte cɛ i k'a dɔn gɛlɛya bɛ duga cogo min i k'a dɔn u ka silamɛ diinɛ ɲɛmaw olu de faralen don ɲɔgɔn ka Mali sɛgɛrɛ u bɛna Mali diinɛ ɲɛmaw kuma ɲɔgɔnya hakaja min bɛ se k'a to u b'u fanga kɛ kelen ye nin fangaso fila in Mali faamaw k'u deli Joani Sodi k'a dɔn gɛlɛya min bɛ a bɛ se ka duga cogo min na sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kɔrɔfɔ in yɛrɛ ta k'a lajɛ kunnafoni in sɔrɔla Suala Bayaya Haidara la Suala Bayaya Haidara ale ye kunnafoni in di k'a fɔ Côte ka diinɛ ɲɛmaw i k'a dɔn olu natɔ don i k'a dɔn maa min yɛrɛ y'u ka ɲɛma ye n'o y'u ka alimami ba dɔ ye o t'a de ko Sheikh Maliki Konate Joani Sodi k'a dɔn o bɛ Tijaniya bolo de ka kosɛbɛ n'a nana Mali kɔnɔ i k'a dɔn Mali a diinɛso ɲɛmaaba n'o ye Seyidu Usmani Madani Sherifu Haidara a bɛna taa o de fɛ k'o kuma ɲɔgɔnya Joani Sodi k'a dɔn n'a n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u bɛna fara ɲɔgɔn kan Joani Sodi Mali faamaw k'u sɛgɛrɛ Suala Bayaya Haidara ko a ko nin ko in kɔni i k'a dɔn ko sabatilenba don Mali ni Côte bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan nin jamana in fila in ye jamana kelen ye k'o ye kelen ye taabolow ye kelen ye Joani Sodi k'a dɔn ayiwa du ti don do kɔnɔ nka nin du in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kelen do fa fila bɛɛ lajɛlen na Joani Sodi k'a dɔn a mankan i k'a dɔn a n'a gɛlɛya man ka taa yɔrɔ jan i k'a dɔn sɔrɔsi 49 min minɛnen don ko in b'o den nɔfɛ Joani Sodi k'a dɔn ko bi kɛ dabali fɛn o fɛn bi tigɛ a bi nɔgɔya sira minnu fɛ i k'a dɔn u bɛna Mali faamaw kuma ɲɔgɔnya a ka gɛlɛ nin diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ faama kuma ɲɔgɔnya Joani Sodi ka ban u ka fɔta ma sɛbɛnnikɛlaw ko sabula dalu minnu b'u bolo u bɛna ni hakilila minnu ye jamanadenw olu ka hɛrɛ sɔrɔtɔ de don jamanadenw gɛlɛya ka duga Côte ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ u b'o de nɔfɛ nin kun ye sɛbɛn ye Mahamani Touré ka fasiri don an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura dabatugara ne nin tɛgɛ don o bi kɛ ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako fasiriba n'o ye Maïmouna Doumbia ye an ba tɔgɔ ma nin y'a ka sɛbɛn ye n ba tɔgɔ ma ko a ko don bɛ ŋana Simanja premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Maïga ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ min n'a dilen b'a ma maa bilara nɔ na o ka premier ministre ya minɛnw va colonel Ablaye Maïga premier ministre par intérim ale bɛ se o a bɛ se colonel Ablaye Maïga Bloba ministre Kwalenba in de tɛ yan gendarme kɛ il est garde ou bien gendarme il est gendarme ah bon la hawla wala quwwata illa billah mais a ta ti sɔrɔ kɔsimu na o a ti sɔrɔ a Gawusu de bi to ka mesure ta ma ye u ka forokiyani ninnu de b'a la non nin ta je sɔrɔ kɔsimu na Kamalenkɔrɔ Kwale belebele jamanja a mesure ta la hawla wala ka a bremataw kala la Gawusu création n ye kangari da ministre a ka bureau kɔnɔ o tɛ buɛ nam a kalannen don ko a kele doctorat 4 de b'a bolo la hawla wala doctorat en grammaire o b'a bolo doctorat en balistique au b'a bolo doctorat en gestion d'administration et des affaires au b'a bolo nani na in bɔra kɔnɔ doctorat 4 kelen ye sɔrɔsi doctorat ye ne ko a yɛrɛ de ye nin ya j'ai vu son CV ok min b'a ka kunnafoni di kunna madame Kamara Fata Maïga je la connais aw de nin ya n ko ne yɛrɛ de y'a ka CV d'accord ok nam ne yɛrɛ a tɛ tɛmɛ o kan non nin ye wulibali de ye hali a ye stage minnu kɛ je l'ai ouais parce que a sigi waati ne ye tɔgɔ in mɛn ne y'a ɲini k'a ɲini n ko n bɛna kunnafoni ɲini a kan ne bɔra nin bɛɛ de kalama ne ko la hawla wala nam nin jɛ n kala de tɛmɛ ni kuma tɔ ye sa i ye dɔ kɛ CV kan nam sɛbɛnnikɛla ko a ye mun fɔ colonel Ablaye Maïga jamanakuntigi yɛrɛ de ye décret ta décret min n'a kalanna kununko jabaranin na n'o ye kɔmuso ye décret min bɛ yen n'o bi jamana
kuntigi ani fɛn min ye premier ministre n'a nagakɔrɔmaw n'o ye gouvernement maaw ye u ka nɔnabila ko fɔ fɛn min ye intérim ye o décret min n'a kun taara utukalo tile 21 san 2022 décret numéro 21 0485 PTRM jamana kuntigi ko o décret B normalement ko in ka di ministre de la défense et des anciens combattants ma nka baara ka ca ale bolo o tuma maa ka ɲini min n'a fari b'o la n'a dɔnniya b'o la n'a bonya n'a karama b'a la n'a galamu b'a la jamana kuntigi n'o ye colonel Asimi Goïta ye a y'i bolo maanabɔ maa min nɔfɛ ka jɔyɔrɔ in d'o ma o kɛra colonel Ablaye Maïga. Il le mérite et je pense qu'il peut bien le faire. Je répète. A tɔgɔ de ko je répète. Ah oui. Oui. Ah bon. N'a bi communiqué ninnu la n'a y'a ka sɔrɔsi teni don ka na télé la n'a ye tiɲɛjala fɔ français yɔrɔ ko je répète pour que makɔrɔ k'a mɛn. Ayiwa a ka fari. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ colonel Ablaye Maïga ministre de l'administration territoriale décentralisation ale kɛra premier ministre ye sani fɛn min ye Choguel Kokala Maïga ye a farikolo ka lafiya a ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko colonel Sadio Kamara kan ka d'ale ma Asimi Goïta ko a bɛ baara min na n'o ye kɛlɛ ye n'o ye irusiko baara ye ko a ka tɛmɛ n'o ye nin ye politique ko ye nin ye politique kuma ye a tɛna nin bila a senkɔrɔ a ka tɛmɛ ni kɛlɛ baaraw ye. Ayiwa a ko maa caman kɔni bi politiquement u k'u kuma cogo dɔ sa dɛ celui qui est à la primature là ce n'est plus Choguel il ne badine pas non ayi ça on est a ko tɔ goyara politiquement kuma baramini ne ni kuma popapo o kumi fɛn k'a ye sa Ablaye Diop n'u kun y'o k'a ye an kun bi taama o kɔ la sisan. Non. Il n'est pas colonel. Ni ɲɔrɔ in kɛ sɔrɔsi de bolo. Mali politiquement u tɛ sira foyi ɲɛ sɔrɔsi. An ka nabɔnna o. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ Ala deli min na sa o ye baara min kalifalen bɛ waati la colonel Ablaye Maïga la Ala k'a s'a kɔrɔ. Ya Rabbi. Dr Choguel Kokala Maïga Ala ka kɛnɛya d'a ma. fɛn min ye kɛnɛya ye an bɛ Ala deli Ala ka kɛnɛya d'a ma. Ya Rabbi. Sabula maa caman y'a jira k'a fɔ farigan in kɔni man jugu lafiyabɔ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ de y'o laɲini o de do jamana kuntigi ko a lɛɛ ni Choguel kɛnɛma de ka d'a ye n'a ye gwɛlɛya kɔrɔ a k'a reposer lafiyabɔ i k'i reposer bien vacances gouvernementales yɛrɛ bi daminɛ mois de septembre la septembre bɛɛ kɛ k'i da so i k'i o de kaɲi colonel Ablaye Maïga e ka tɛmɛ ni baara ye madame Maïga ka to ka sale bagakɔrɔla kɛ fɛn ten examen ye k'o d'a ma a tulu kana caya oui il le mérite o de ka di yan fɛn ka d'o ya sale jumɛn le poisson d'eau douce ala sori b'i sɔrɔ yan o sori ye faama ye koyi sori Haidara ne ko a ma ko mira tu sais il est de Mopti Mopti ka den don sori Haidara sori ka kuma tɛ ban il est galant an bɛ avion kɔnɔ Air France on va à Paris première classe il est à côté de moi il est à côté de toi yɔrɔ Air France kɔnɔ dumunikɛ waati ma se tubabumusoni ninnu minɛ ɲininka ten i bɛ min fɛ o nana papier ni de di fɔlɔ il y avait poulet accompagné de tant et il y avait poisson accompagné de tant donc alors o nana papier ni d'a ma bɛɛ y'i ta kosi sori yɛrɛ y'a ta kosi a seginna ka na papier o minɛ an bɛɛ kun ye poisson de ta ne y'o ale o an bɛɛ ye poisson jɛgɛ musoni y'i kɔ don k'a bɛ taa monsieur alors vous avez choisi le poisson a bɛ ko oui c'est bien alors à tout à l'heure musoni taatɔ dɔrɔn sisan madame musoni yɛlɛma ka na hôtesse yɛlɛma ko mais pardon vos poissons là c'est des poissons d'eau douce. Motika de lafiyalen ma ye sori mais avion bolo tɛna fɛrɛ minɛ sɔrɔ kɛnɛ jigin ka bɔ avion kɔnɔ ne de yɛlɛla ka yɛlɛ c'est à dire que quand je pense que sori il est de Mopti k'a ye an bɛ avion kɔnɔ sani dugu cɛ voilà il me parle d'eau douce et poisson non aw bɛ sa a b'aw jigin yɔrɔ ɲini sori parle d'eau douce no ngo sori ngo no ngo do dusiya an bɛ avion kɔnɔ i tɛ sabali i bolo don jɔnti tɛ dun n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛba
rédaction ni y'o mɛn ka ban sɛbɛnnikɛlaw farala ɲɔgɔn kan k'a sɛbɛn maa ti kɛ ŋana ye gansan jɔnni sodi k'a dɔn ŋana mamadi fo ko bilen don jɔnni sodi k'a dɔn jamana in kɔnɔ kadiri ba ti ban maa kalannen ti ban nka min b'i jɔ i jɔyɔrɔ la a ka service da la o man jan directeur national Amadou Doumbia jɔnni sodi k'a dɔn urbanisme et de l'habitat ale de kɛra o directeur ye jɔnni sedu i k'a dɔn kamalen nana nakun gansan dɛ a bɔra cakɛda dɔ de la a ye wulikajɔ boloda ministre de ye ɲininkali kɛ ka jateminɛ kɛ ne ko nin cakɛda min bi kolo kala la jɔnni bɛ se ka nin wuli k'a jɔ ɲɛ i k'a dɔn wele bilala Amadou Doumbia ma Amadou Doumbia jɔnni sedu k'a dɔn tuma min n'a nana cakɛda in na a ye furandi daminɛ n ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn kɔrɔlen minnu dɛmɛna ayiwa u ye minnu ni minnu kɛ n k'a bɛɛ lajɛlen faamu a nana dɔ k'a fɔ keleku ani jalaki bi yɔrɔ caman na jɔnni sedu i k'a dɔn ŋanamu ti ban wari dicogo min ye prime dicogo ye i k'a dɔn a man ɲi sabula sarakisɛ minnu bɛ yen ani sarasɛbɛn minnu bɛ yen prime yɛrɛ sɛbɛnnen d'a kɔnɔ fiyewu jɔnni bɛna kɛlɛ kɛ o nɔfɛ o tuma an ka segin jamana ye fɛn minnu fɔ jɔnni sedu i k'a dɔn Amadou Doumbia o fɔra ni daminɛ ne ye i k'a dɔn awa ŋana mamadi ko ye jɔnni sedu i k'a dɔn gɛlɛmisɛnninw nana wuli sɛbɛnninw ni awa kuma korokaraw ni k'o puruti ka t'o da fanw fɛ a bɛrɛ sa o don di o sutu k'o dugu ti jɛ n'a ka minisiri maa wele k'a tanu a ka wulikajɔ la jɔnni sedu sɛbɛnnakɛla ko a ko direction nationale de l'urbanisme a fɔrana bi k'a jɛ pali sabula wulikajɔ ani wariw bi sɔrɔ fɛn minnu na ŋanaŋana ko la Amadou Laba nana nin bɛɛ lajɛlen k'i sen d'a kan jɔnni sedu k'a dɔn kɛlɛ t'a la gɛlɛya t'a la ni min ye sɔsɔli kɛ a b'a fɔ a bɛrɛ ta sariya ye min fɔ cakɛda la a filɛ nin ye kɛlɛ t'a la mankan t'a la e ko cogo di jɔnni sedu o b'a kunkolo siɲɛ o bi taa o b'a dɔn k'a fɔ bilhak u ye kuma caman de fɔ k'a fɔ k'o kɛra dɔw yɛrɛ ko jɔnni sedu k'i k'a dɔn wulikajɔ fɛ ani baara yɛrɛ gɛlɛya fɛ maa caman de b'a ka cakɛda la minnu ye awa démission arandi ngalo jɔnni sedu k'a dɔn maa min ko n bɛ taa service wɛrɛ la jɔnni sedu sabula wari bɛ sɔrɔ o service la ka tɛmɛ nin kan o ye démission ye wa u nana nkalon tigɛ jɔnni sedu k'a dɔn muso dɔ bɛ yen sangaw fɛ yen k'o fana nana dimi k'o fɔ o démissionnera jɔnni sedu k'a dɔn ngalo sɛbɛnnikɛla ko olu ye ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o muso kelen min na u k'a démissionnera min ye sangaw fɛ gouverneur de y'a gɛn kabini a mitera ka taa n k'i ɲininka san muso ye don kelen da kelen a ye wo ye n'a ma fɔ n bɛ denkundi la n bɛ kɔɲɔna jɔnni sedu a dɛsɛra ka taa gouverneur de ye lettre kɛ ka muso in gɛn u nan'o fana ta ka t'o da Amadou kun ko muso démissionna nkalon don a gɛnna de sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o damanda ta k'a lajɛ rédaction mɔgɔw ko nin bɛɛ sɛbɛn b'olu bolo olu bɔra nin bɛɛ lajɛlen kalama o tuma kana ko ɲaami ko min di tiɲɛ ye kana kuma fɔ kuma min tɛ tiɲɛ ye jɔnni sedu k'a dɔn dankɔrɔba nanen don baara min kama i k'a dɔn a ɲɛ tugulen don fiɲɛ dɔ bere don jɔnni sedu fɛn o fɛn n'o tɛ don service la n'o tɛ faso ka ko ye n'a sarakisɛw dafalen tɛ a ko n sɛbɛn kɔrɔ tɛ jɔnni sedu k'a dɔn o de kɛlen bɛ ka mɔgɔw kamana gan o de la sa kalo 12 min ye wulikajɔ kuraw ani jateminɛ ngalo bi da la a ko hali kɔsa in na jɔnni sedu k'a dɔn a kɛlen bɛ ka wulikajɔ min boloda a ye entreprise BTP a y'o mɔgɔw wele jɔnni sedu BTP service da caman de bɛ yen minnu kɛlen bɛ k'u ka société dilan jamana bi marché ba de ta ka d'u ma miliyari joli jɔnni sedu nka ko jubaju nɔgɔlen de fo k'a fɔ k'a to ten ale de bɔra o kalama n'i bɛ BTP n'i bɛ entreprise dayɛlɛ jɔnni sedu i bɛ ingénieur ta i bɛ jamana ka baarakɛla minnu galannen don ingénieur ni technicien i b'olu de ta n'i y'o ta tuma min ka taa demande kɛ i k'a dɔn licence bi d'i ma jɔnni sedu nka u bɛ mun kɛ jɔnni sedu k'a dɔn u bɛ se ka taa ayiwa diplôme sansa k'o di mɔgɔw ma k'a kɛ n'a fɔ olu de ye diplôme tigi ye a ko so caman bi jɔ bi a bi bɔ ka bin c'est parce que tout simplement il y a pas d'ingénieur il y a pas de technicien qualifié cɛ in ko Doumbia de wa Doumbia nin kan ka dɛmɛ han parce que tout simplement u bɛ taa diplôme san sa joona n ye n ka société dayɛlɛ parce que n'i nana voilà n'i nana ingénieur ta n'i nana technicien ta u ka misɛn u bɛ nana su konna walima olu ka sara u bɛ se ka marché baw soulever ten 1 milliard 2 milliards k'a sɔrɔ a dɔnniya t'u la a pɔnw bi kari a siraw ti ɲɛ jɔnni sedu i k'a dɔn a bɔlen o kalama a ye caman de wele ayiwa dingɛ da ye tiɲɛ dafilɛ e ka nin sɛbɛn nkalon de i ye nin diplôme sa i ye nin diplôme sa n bɛ taa n'i ye sariyatigiw fɛ yen o ko n tɛ taa sariyatigiw ne taama so la a papier filɛ n y'a di n bɛna segin n ka société kan n bɛna technicien ta n bɛna Mali ingénieur ta jɔnni sedu i k'a dɔn maa min bɛ nin baara kɛ namara bɛ min non nin kan ka dɛmɛ
sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in damanda de don k'a fɔ de min maa wayi ba walima ka maa ka ko tiɲɛ ayi ko kan ka kɛ cogo min sariya kɔnɔ min ye Amadu Dunbiya a ko ɲɛmaaw ye min kalifa ale ma ale b'o baara de kɛ Jɔni Sedu maa t'i si kɛ cakɛda la n'u y'a bɔ yen sini a da k'a ye min ye k'a dɔn a b'o kɛ nka a bilalen bɛ baara min na a b'o kɛ ka taa gun nin kun ye sɛbɛn ye bala ye de b'o dɔn a nana ye k'a fɔ min ye bokum ye i k'a dɔn a y'i nama dunan a y'i sɛbɛn kɔrɔ nama dunan kabini o kɔni kɛra Jɔni Sedu k'a dɔn ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ a fɔra k'a ka baara bila o baara bilalen a n'a fɔra k'a ka don kaso la walima sariyatigiw y'a nɔbɔ o ma fɔ fɔlɔ Jɔni Sedu k'a dɔn cakɛda min n'o bɛ assurance ko kɔnɔ farafinna o de ye Sima ye Sima yɛrɛ nana jateminɛ kɛ i k'a dɔn assurance lafiya directeur général kɔrɔ a ye mun ni mun kɛ fo i k'a dɔn baara bila sera a ma u nana ye k'a fɔ wari min ye majɛkɛ miliyari 3 ani miliyɔn 800 o tuma i k'a dɔn ale nin baara in yɛrɛ de kɛli man kan sabula i k'a dɔn tubabukan jugu fɔra fo usage de faux Jɔni Sedu k'a dɔn o ŋanamu ninnu o jalaki de binnen don a kan ɔ n'o ma jɛya Jɔni Sedu k'a dɔn n'o sɛgɛsɛgɛliw ma kɛ sɛbɛnni fɛn o fɛn kɛra kuma fɛn o fɛn kɛra a si tɛ tiɲɛ ye i k'a dɔn Usumani kɔni a ye janfanba de siri assurance lafiya la sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya in kun fɔlɔ min ye société Amadu Jige i k'a dɔn SA o de ye ɲɔrɔbatigi ye olu kɔni kun y'a jira k'a fɔ min ye nin wari dun ye ani nin ko bɛɛ lajɛlen ka sɛnsɛn o de kɛra sababu ye Sima yɛrɛ daga don kuma in na olu y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ɔ a ye fiɲɛ min kɛ wari min dunna nɔfɛ Jɔni Sedu k'a dɔn a fanga ka bon kosɛbɛ o tuma ale yɛrɛ ni assurance lafiya yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ fan o fan a da man ka don assurance ko kuma na o de ye blâme in ye indépendant de niveau a tɛ nin ye de Jɔni Sedu a ko o tuma min ye hakili juguw ye n'i ye sarakisɛw ta article 329 min ye alinéa 5 du code Sima 2019 o jɛlen don Jɔni Sedu k'a dɔn o jɛlen don sabula min ye ko ninnu kan ka don bɛrɛla cogo minnu na a bɛɛ lajɛlen fɔlen don o tuma bokumu ka wuli ka jɔ bolo da k'a fɔ ko munna indépendant yɛrɛ de ye nin kuma in sɛbɛn Jɔni Sedu ko sariyatigiw k'u ɲange miliyɔn 800 o ka ca ale da m'a dɔn a fana taara yɔrɔ jan miliyɔn 800 millions un journal pourquoi pas ah oui ah bon manamana journal de indépendant ye ils sont multimilliardaires ok Badara wari de bi sauti kun ayiwa baasɛ n'a ma fara anw na 800 millions a b'a sara d'accord 800 millions k'o d'ale ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la ala ka jisuma k'a fura ye ya rabbi an bɛ kuma Usumani Bokum fɛ a ka ko in dɔ ta a lɛ ni a kan kɔrɔ kɛ man non il attend les 800 millions il l'aura non aye farana teza cɛ ye place perdu ko bɛɛ bɔra a bolo halisa nigi o to a b'aw bolo a ka jɔ a la di ayi il n'a rien fait ayiwa il est innocent i t'i da don ko wɛrɛ la min ka sira ya Usumani nɔfɛ wa il est innocent je suis d'accord ayiwa devant le procureur devant le président du tribunal Usumani est innocent nin de min sɔrɔ Sidiki ko la e den dere jugu wa non moi je te rappelle Sidiki ye den dere jugu di non a y'a fɛnkɛ o ma fɛnkɛ o tayi bala npogotigi cɛnajɛw nɔfɛ non tu n'es pas juge tu n'es pas avocat nin da ye tiɲɛ nin da ye nkalon c'est pas ton problème ton rôle c'est de lire le journal intégralement ce qui est écrit point barre à la ligne wa je lis dama wala ne min dege do ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la révélation fɔta fasiriba n'o ye Prosper qui ye a kun dege falen do dɔnniya na nin y'a ka sɛbɛn ye a ye mun fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye k'i a ko ɛri ɲɔnɔ n'o ye société de transport ye min bi maaw ta Segu ani Bamako cɛ ɛri ɲɔnɔ a b'a tɔgɔ kɔrɔ bolo cakɛda in kɔni a mangoyalen bɛ bi fɔ ka taa fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko kununko fɛn min ye ɛri ɲɔnɔ ye bɛɛ tun bɛ girin a kan nka bi fɛn min ye yuruku ye mago tɛ ko la fu kɔrɔ de ani yɛrɛ sago kɛ ɛri ɲɔnɔ a sigilen bɛ o de kan o bɛ wale minnu kɛ passagew la ani jamanadenw na o de kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen tigɛ ɛri ɲɔnɔ na ni k'a mangoya an bɛ don minɛ ko bi kununko fɛn min ye ɛri ɲɔnɔ ye bɛɛ tun bɛ girin a kan a chauffeur kun nisɔn ka di u bɛ maaw bisimila ka ɲɛ u boli cogo ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko i ka doni tɛ tunu ɛri ɲɔnɔ na nka o tɛ bi ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ɛri ɲɔnɔ fɛn min kɔni ye désolation n'i y'o mɛn tubabukan na o tɛ kuma ɲuman ye jigilatigɛ de y'o ye sabula fɛn min ye maa minnu bɛ n'u bɛ don ɛri ɲɔnɔ kɔrɔ a tabaw Bamako ni Segu cɛ peri yɛlɛnna o ma maaw tɔɔrɔ sabula u y'u to 600 la ka n'u cwan k'u jɔ ko 1000 o ma maaw tɔɔrɔ
nga boli ke min galama o de yere sago ke ani kojugu ke uye fe min ye ernyono chake da uye udoni mbe ola so ni gala ko akoni ya takalaje fe min ye passager uye du yere ta do bi min ge tuguni sabula fe min ye damangoya minani buna hadamade ku sogolo nywanga o bela o bi vitesse ta paka iba fo TGV o wati laba ina sangani wati iba me ko kari bina Bamako ani seguche afamba e ernyono yi hali wati la ma bi sabani ko wallahi Allah ambaraga nyoy matola aturo dila awo ashita koni ashita jara Allah Allah ka hine ami nam sabari gala ko erin nyono akoni ya takalaje femi ye chake denye ako anyema na ta kalama femi ya ka compagnie abeka sa dondonne la ataba utorolembe jamana do ndorolembe accident chalimbe ma fata beka cha erin nyono ve sabari gala ko akoni ngamale ale kuna foni dilaye ale yere ni erin nyono ufora nyango kusaina aye gele ya soro sabula ale nana soko makabieta kwa bita segu 14h wati kwa ko compagnie be wele midi nana se amuso ya wele ka fo aba yere fargambato do seguta mabo opma kwa bisegi anani jo gishe la neka tali mabo ay neka biesegi uko mini ya ay obana jeti se segi echego bieti segi muna uko chema bie mi niata iba blaiku ni ka seguta wele sera ibina ibito karo ko nebita kera la afma echego ni ne mata segu nyinandu mata sawaradu obi masake ango ni ngawor bangu abana o kera bamai sebani gala ko akopima nana bwanwana ngolo ni na unana kana sosoli damene femi ye journalist yo lutiba ukakola femi ye ernyona unana kana puma gwanga gwan chef deskaliko ko ngaje ni be bi ka biega segi e mata wakele wa ko ami keme shegi ndima keme fla on yera bo blanco non, c'est pas possible. La banaka que me mine katasu. Abo. Angu lebura de. Sabanigala ko ni na damanda de nyonya lembe nyonona. Sabanigala ko wili ka jo na make jona. Nyonona maufa ku ba. Sabula sangani wati accident mauni au debi kasara ni njake daive. Yala nyema no e PDG. Ateni ngala mawa. Yala ataka la makaka komba imbe ka sa doni wa. Onyini ngali to mibe. Ngabuli blani. Anye minza lo kabola révélation kono. Ko do wole ku dakeneka. Jodi du mbembolo buka do mbibo ni sebe minu kama la révélation odo. Kodu wele uku dakenaka John Sedika don nyuma keba ana lakaliba ka baraje kelenye ni ngamale ni demseni fitini ukama ko ali kuma ka wulika jo komine en kono John Sedika do akanga tam misali sabla be ke sababu ye minye duse ka do awa minye sorobuso ba chama ngono operateur économique do John Sedu temene ngofe minye ali kuma ye cheke do sigilemba bolo awa singa o ko mimma ko KTT minye kuma transit transport ale do PDG ale kuma Joan Sodika do afanga ka bo commune 1 de kono kosobe sabula deme talembe ka demson zegere forkone je na wo na ofanwo fa Joan Sodika do adwambo koro no fana iboala sango san ka do soboli segu Joan Sodika do abeguli ka do boloda nga tindi ne minga kosobe o e bango ne commune 1 Joan Sodika do balonda ma wuli anyama ya ba bolo ma wereka ko ma wuli anyama ya be ali bolo asogo anaka na fulo abado ni kata keneka Jean Sedu wati ali kuma sebene kala ko ikado minye deme ye dese bato balu ikado nono ani sugoro ko taka mo segere ali kuma ati famo mapmashi sebene kala ko akuni ngamale mi vleni o ere kera sababu ye ikado transitaire ka jekulu mimbe kulukoro ni kati ale do secrétaire général Jean Sedu kado funangani ngani ya ka kewolo taka laje ale de be nyuma ka ki kodo hali ta do ka fo ko ale de do sebene kala ko ikado kuma transport ningamale ni mbe wulika joni jete bami na commune 1 na akunye bele jele kase ka yirwa soro deme kase kasarada ka nyeshe bema ningunye sebenye minye fasiri Bouakari Diallo anye minzalo ka bo la révélation kono ko dugole ku dakenaka tabatu ngara bita ma blaya sananga ko do nyana folini tanuni ka taka lase le wura de wura wura 12 ndogoni dogoni wa ne fakele mbakele korokedu Basidi Dambele. Afma, Ura 12. Urwa 12. Tanfla. Le Ura 12. Basidi Dambele. E dengeni mbe dongeli mindala sa sigi. E dongeli njara kui. Ine mo me flo. Etno me o.
anw minnu bɛ wurako la anw b'a mɛn ayiwa wura ka wari a ti taa di ivoiriyɛnw ma bilen a ti taa di sénégalais ma anw yɛrɛ réseaux sociaux kan anw b'a dun sa anw yɛrɛw ah bon débordé ninnu ni aputu national ninnu olu de bi wura jabɔ ka anw dalen to yan réseaux sociaux kan fu fɔ la non o ma wura bi faso fɛ a ka d'a yɛrɛ ye e tɛ taa réseaux sociaux kan n tɛ n tɛ taa e ta bi ɲɛ k'a sɔrɔ i ma taa ye wa a banna koyi e ni Baki Jabate aw ta bi ɲɛ k'a sɔrɔ aw ta ye anw tɛ taa réseau kan aw tɛ taa anw ka nin yɔrɔ in na yan o tuma an bɛ wura dusu fo n kɔrɔkɛ Adama Traoré jamano a ayi donna ka sa o même père même mère jamano a Nostradamus pop n kɔrɔkɛ ayiwa même père même mère ayiwa mon grand frère de lait Ibrahima Jawara Stone ayi ka namiya bonyana sa boy i to ay maa kelen n'i sera ni m'i kun cɛ jeni i to ay maa kelen yo i b'a k'i tori ka gɛrɛ naam ndise yo ayiwa ndise Basidou ma o ndama Seydou Nantume o PDG o kelen ta ye ne sɔmini na o ne datugu ka tile fili i tɛmɛsiɲɛ fɔlen don gardien ye n'i nana o k'i gɛn ka dɛsɛ e b'o sɔrɔ diɲɛ na ka chauffeur kɛ ɲini ayi t'o sɔrɔ ne ko n ko fɔ ne ye koloni fili Jean Sisedou an bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa an da min ye Sim Market i k'a dɔn a filɛ nin ye immeuble bama na min ye ase camancɛ a da ɲɛsinen bɛ i k'a dɔn bɛɛ bɛ se ka da min n'o bɛ goudron fa fɛ i k'a dɔn ayiwa a da sinen b'o ma bama immeuble bama la n'i donna yen sogo kɛnɛ jɛgɛ kɛnɛ biscuit nɔnɔ fɛn o fɛn n'i b'a ɲini alimentation kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ yen Sim Market u y'a dabɔ kama ka sɔngɔ jigin waasa ase kɔnɔma bɛɛ lajɛlen ka lafiya Sim Market an b'u fo k'u waleɲuman dɔn tabarikala Amabande e tilala communiqué bɛ yan o communiqué o di Ahmed ma o k'o kala tabarikala anw kɔni b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔnni kɔ ye sa Jean Sisedou k'a dɔn n'anw wulila min ye farikɔnjɛkɛlaw ye olu bɛ n'u coko surafana t'o ma dusu in na segin i bɛ kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 nɛgɛ ɲɛ 20 ani kelen sanga 30 ne bɛ segin ka na kumaso in kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan k'o bolo da ni ne wulila i k'a dɔn Madani Touré bɛ n'i sigi bamanan ka kalanden donzongɔni duma k'o bolo da ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin kumaso kelen kɔnɔ nin waati kelen sɛbɛnfɔlɔkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali k'an dɛmɛ baara la Ahmed Jakite a n'a ka kalandenw o tɔgɔ ye di de a ka stagiaire ye joni joni Tɛnɛnba bɛ yen Tɛnɛnba Jakite bɛ yen deni jɛmani dɔ bɛ yen ko Fatumata wa Fatumata de Fatim Traoré voilà i k'a dɔn olu bɛ Ahmed kɛrɛ fila la i k'a dɔn Sylvie bɛ to k'a chômer sisan de Sylvie bɛ formation na o de fɔra n ye ayiwa awɔ Ahmed Jakite n'a ka kalandenw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn journaliste